I sara munafakiya ŋaniya dɔ kan. Bon, ni silamɛw se t'u ye ka jihadu kɛ sisan, ko minnu bɛ silamɛ jamanaw sɔrɔ, so ko minnu bɛ kafiri jamanaw sɔrɔ, masiba minnu bɛ bin u kan, ni e ye nisɔndiyara ni o masiba ninnu ye, pour o ka bila i ka jihadu ŋaniya nɔ la, ou bien ni masiba ye kafiri jamanaw sɔrɔ, ka nisɔndiya n'o ye, o bɛ kɛ cogo di? Min ye jihadu ŋaniya ani masiba minnu bɛ kafiri sɔrɔ ka nisɔndiya n'o ni jihadu ŋaniya tɛ kelen ye. Ni ciden ko ni mɔgɔ min sɔrɔ sara, ni e ma deli abada ka jihadu kɛ, i ma deli ka jihadu ŋaniya kɛ dusukun kɔnɔ, i sara munafakiya la, burukaw y'o fɛrɛfɛrɛ ka tɛmɛ. O ye an delila ka jihadu qualité 10 ko min fɔ tuma ma y'o fɔ. A ko ni de kosɔn ciden ko ni mɔgɔ min sara, i ma jihadu kɛ, i ma jihadu ŋaniya, i sara munafakiya kɔnɔ. Maana ni jihadu a qualité an y'o fɔ, sɛtani jihadu a y'o fɔ, munafakiw jihadu a y'o fɔ, kafiru jihadu a y'o fɔ, bidiyamɔgɔw ni Ala sɔsɔla jihadu a y'o fɔ. O de la ko ni jihadu sugu caman min filɛ nin ye, 15 ɲɔgɔnna, a ko ni mɔgɔ min sara, i ma ninnu dɔ la kelen kɛ, a dɔ la kelen ŋaniya ma i dusukun kɔnɔ, e de munafiki sisan. Donc ni sara i ma jihadu ŋaniya kɛra, o ye olu de ni min ye ka nisɔndiya, min ye kafiriw sɔrɔ ka nisɔndiya n'a ye. Sani ka kuma o kan, bɛɛ t'aw sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ, dɔnnikɛlaw ye min fɔ o la. Bon, ko ɛwa hadisa minnu nara ko ni ciden ko fajiri sɔgɔma salilen kɔfɛ sali tɛ fo ka taa tile bɔ ni tama nu hakɛ, lasara fana kɔfɛ sali tɛ fo ka taa tile bin. Bon, ko ale y'a mɛn dɔw la ko sali de kɛ tɛ k'u kɔnɔ fewu, hali sababu bɛ sali min na. Dɔw fana ko ko sababu bɛ sali min na, u bɛ se ka sali u kɔnɔ. A sahalen ye jumɛn ye? Ahan, e ye min fɔ, a tigi ye min fɔ, majabi malikiya b'o kan. Wagati balilenw, hali sababu bɛ sali min na, i t'a sali. Mais majabi wɛrɛ la, ani delila sahalenw bɛ min na, jawatul asbab, sababu bɛ sali minnu na, olu bɛ sali wagati balilenw kɔnɔ. Ni tile nɔɔrɔ minana, kalo nɔɔrɔ minana, fajiri, hali fajiri de kɔfɛ, sani tile ka bɔ, kalo nɔɔrɔ minana, an bɛ kalo nɔɔrɔ mina sali, an b'a kɛ. Ni tile nɔɔrɔ de fana minana, min ye lasara kɔfɛ, sani ka taa tile bin, tile nɔɔrɔ de minana, tile nɔɔrɔ mina sali, sababu b'a la, an b'o sali. Tile nɔɔrɔ mina, an n ko sababu b'o o sali la, o bɛ sali hali lasara kɔfɛ. Lasara kɔfɛ sani tile ka taa bin, ni tile nɔɔrɔ minana lasara kɔfɛ, tile nɔɔrɔ mina sali, o bɛ kɛ hali lasara kɔfɛ, sababu b'o la. Ni donna misiri kɔnɔ, ciden de ko ni mɔgɔ min donna misiri kɔnɔ, i kana sigi fo ka arakan fila sali. Wagati balilen t'o bali. Sɔgɔma salilen kɔfɛ de, e nana don misiri kɔnɔ, i b'a fɛ ka sigi, i bɛ arakan fila sali. Lasara kɔfɛ de, e nana misiri kɔnɔ, i b'a fɛ ka sigi, i bɛ arakan fila sali. Wala kuma sahalen ye min ye, sababu bɛ sali sali la wagati balilen, o bɛ sali. Sababu tɛ sali min na de, kana o sali. Han. Muso dɔw sɔrɔ n'u jiginna, n'u bɛ sin di den ma, a wagati tɛ kɔnɔ ta. I bɛ dɔw fana sɔrɔ, olu jiginnen kɔfɛ, a kɔnɔ ta ka gɛlɛn. Bon, yala ko muso bɛ se ka a ka bangeli jɔ le temps que den ka bɔ sin na wa? Bon, ko muso dɔ bɛ yen, n'u bɛ sin di den ma, k'a den to u b'an sin min, u tɛ kalo bɔ ye. U m'o de fɔ k'u tɛ kalo bɔ ye, u tɛ kɔnɔ ta. Muso dɔ fana bɛ yen, ni ka den to a bɛ ale sin min, a bɛ kalo bɔ ye, a bɛ se ka kɔnɔ ta. Olu bɛ se ka fura ta pour la kana kalo bɔ ye ka kɔnɔ ta. N'a y'a sɔrɔ a ma k'i ka laada ye, kelen. Den dɔ de don, e ka laada tɛ nin ye, a kɛra den dɔ de la. Bon, kɔnɔ taara wagati min fana, den in fana bɛ se ka balo cogo wɛrɛ sɔrɔ, a tɛ tɔɔrɔ min tɛ sin, a bɛ se ka bɔ sin na. Kɔnɔ taara wagati la, wagati min den bɛ se ka bɔ sin na ka balo ni nɔnɔ ye cogo wɛrɛ la, a tɛ den tɔɔrɔ. E tɛ fura ta fɔlɔ dɛ, e bɛ den bɔ sin na de, a ka balo balo cogo wɛrɛ la, ni to o t'a tɔɔrɔ. Mun kan ka fura ta ka kɔnɔw furancɛ janya ɲɔgɔn ma, n'o b'a fɔ tanzimu nasili, o ye de muso min dɔnna, a dɔnna ale ka bange cogo n'a wolo cogo de la, ni a jiginna ni den dɔ ye k'o to sin min na kalo 6 ɲɔgɔnna dɔrɔn, kalo 8 ɲɔgɔnna, kalo 4 ɲɔgɔnna, a bɛ se ka kɔnɔ wɛrɛ ta. Ni muso min dɔnna ni nin ye, ni dɔgɔtɔrɔ ɲuman bɛ, a ko fura dɔ bɛ yen min bɛ se ka kɔnɔ bila komi muso tɔ ka wololi kɔnɔ wololi bɛ hakɛ min na, o bɛ se ka kɛ, a tɛ tɔɔrɔ lase muso ma, muso yɛrɛ jɛnna ni nin ye, a cɛ jɛnna ni nin ye, o bɛ se ka kɛ. U b'a fɔ tanzimu nasili, nin ye a ma wololi jɔ pewu dɛ, mais a ye fura de ta, ka fura dɔ ta pour kɔnɔ ninnu furancɛ ka janya ɲɔgɔn na. Den min n'a jiginna kan ka sin min kɛ k'a ka sin min dafa sani kɔnɔ wɛrɛ ka ta, ni muso min bange bange cogo de kɛra o ka surun, baasi t'o la. Tanzimu nasili fura ka ta ka kɔnɔ ninnu janya ɲɔgɔn na, baasi t'o la n'a darura nana. Bon, ko bolo jigin ani bolo mina, dɔw b'a fɔ bolo mina, dɔw b'a fɔ bolo jigin, dɔw b'a fɔ dalilu bɛ bolo mina de la, dalilu tɛ dalilu bɛ bolo mina, dalilu tɛ bolo jigin la, dɔw b'a fɔ dalilu bɛ bolo jigin, dalilu tɛ bolo mina la. An b'a fɔ fɔlɔ la, hali majahabi 4 na fɔlɔ, k'i bolo jigin ka sali, a tɛ majahabi si kɔnɔ ni Maliki ka majahabi tɛ. Majahabi 4, 3 in bolo jigi tɛ olu ka majahabi kɔnɔ. Bolo jigi bɛ Maliki majahabi de la. An delila k'o fɔ fana ko mɔgɔ min majahabi 4 in bɛɛ bolo jigi tɛ olu ka majahabi la yɛrɛ, a bɛ majahabi kelen de la. Depuis o yɔrɔ la, mɔgɔw t'a dɔn k'a fɔ lesiri ye min ye ani min sahalen don. Bolojigi bɛ majahabi kelen de la, majahabi Maliki. Bon, majahabi Maliki fana bolojigi donn'u bolo cogo min, kataw de ye majahabi Maliki gankaw sɔrɔ Maliki ka kuma fɔ cogo la. Mamadu Lamini Sinkiti Adwawul Bayani tigi y'o bange. A kalanden Abdurahmani Kone, lajinɛka dɔ sigilen bɛ Saudiya, a y'o bange o kɔnɔ. A ko ale ni risala fila de taara ka bɔ karamɔgɔ dɔ fɛ ka taa Madina. A selen Madina, Mamadu Lamini Sinkiti a taara fɛ ka risala fila in ta ko a b'u d'u ma, ko nin ye risala fila ye, letiri kitabu letirilama fila. A karamɔgɔ kumana kan ko hadisa minnu nana bolomuna na, u lafulen don, bolojigi de sabatilen don, n b'a fɛ i ka nin kitabu fila lajɛ n ye, sababu min ye k'a fɔ n ye. A ko Mamadu Lamini Sinkiti ko tan tɛ ne bolo ka ninnu minɛ, mais n bɛ min f'u ye bolomina kɔ la, Maliki ma jaabi mɔgɔw de ma Maliki ka kuma faamu. Alimudawana kɔnɔ, Maliki ma jaabi kumaw bɛ kitabu min kɔnɔ, Ibn Kasimu Maliki kalanden, ko a ye Maliki ɲininka dɛ, nafila sali bonda yɛrɛ dɔrɔn mudawana kɔnɔ. A ye Maliki ɲininka, ni mɔgɔ bɛ nafila sali la, n'i sɛgɛnna ka i sen bɛ fɛn dɔ la k'i to sali in kɔnɔ, i jɔlen k'i sen bɛ fɛn dɔ la k'i to sali, n'i sɛgɛnna o bɛ cogo la, ko baasi t'a la. Bon, a ko k'i to nafila sali kɔnɔ, i sɛgɛnna ka bere dɔ minɛ ka sinsin a kan, o bɛ cogo la, ko baasi t'a la. A ko n'i bɛ nafila sali la, alikabudu ka fɛn dɔ minɛ ka sali, o bɛ cogo di? Maliki ko la arifuhu amma nafulu fala basa wa amma fil faradi la arifuhu ou bien amma fil faradi fa ukrahuhu fa makruh. Ko Maliki ko kaburu a ko n t'o dɔn nafila amma fi nafuli amma fil fardi fala nafila kɔni la, ayi n t'a dɔn. Mais min ye farida kɔni n t'a dɔn i k'o kɛ k'a kɛ farida la n t'o dɔn, mais nafila la baasi t'a la. Ni yɛrɛ yɛrɛ a ka ɲi nin yɔrɔ yɛrɛ faamu, hari a kabudu ka kɛ bolomina yɛrɛ ye. Maliki k'a fɔ ko k'a kɛ farida la a t'o dɔn, mais k'a kɛ nafila la baasi t'a la. Majabi malika b'u sɔrɔ u bɛ sɔn k'u ka bolo minɛ nafila yɛrɛ la fɔlɔ. Est ce que malika kuma faamuna yɛrɛ la fɔlɔ? Bon, an ka tɛmɛ. Maliki ko kabudu farida la n t'a dɔn, ou bien n b'a kɔ, mais nafila la baasi t'a la. Bon, a ko kabudu min filɛ nin ye, a ko maliki majahabi mɔgɔw ye nin de kɛ bolo minali disi kan. Maliki ye kabudu min fɔ ten, malikikankaw ye nin de mina ka bolo mina disi kan. A ko k'a sɔrɔ maliki ka ayiwa isilahu kɔnɔ k'i bolo mina i disi ka salli la, maliki t'o wele kabudu ye. Mɔgɔw ko fa maliki t'o wele kabudu ye. Maliki ye kitabu kelen de dila ka ɲɛnamaya kɔnɔ, muwata a ye min don a kɔnɔ, inna masara le anbiya amarna an na'khuja bi aymanina sama'ilina fi sala, an ya'khuja sama'ilina bi aymanina fi sala, ou bien an yada aymanina ala sama'ilina fi sala, an yada aymanina ala sama'ilina fi sala. Maliki ye min don muwata kɔnɔ, ko ciden ko anw nabi ɲumanw jama, ala y'a ɲamariya an kan kinin bolo da an numan bolo kan salli kɔnɔ. Donc o la bolo mina salli kɔnɔ, maliki b'o wele wodiw de, a t'o wele kabudu la. Bon, nin kataw ye maliki kan sɔrɔ. Maliki ye bolo mina fɔ cogo min a ka muwata kɔnɔ, o ye wodiw de, an yada aymanina ala samayila fi sala, an kan kinin bolo da numan bolo kan salli la. Maliki bɛ bolo mina wele wadiw de, a t'a mina a wele kabudu. Bon, kabudu min fɔra malikikankaw ye nin de kɛ bolo mina ye sisan. Bon, Umaru Sinkiti ko n'a y'a sɔrɔ maliki ka laɲini ye kabudu de k'i bolo mina, mun na muwata kɔnɔ a ye wadiw fɔ kɛlɛ? Ah, filanan, n'a y'a sɔrɔ maliki ka kan bɛ kabudu de ma salli kɔnɔ, ko n t'a dɔn farila la, mais baasi t'a la nafila la, mun na muwata kɔnɔ a ye bolomina fɔ a ma nin faraku fɔ? Mun na muwata kɔnɔ a ye bolomina fɔ k'i kinin bolo da numan bolo kan, mun na a y'o fɔ muwata kɔnɔ mais a ma nin faraku fɔ ye? K'a fɔ ciden y'a ɲamariya an ka ciden kɔni nabi ɲuman ala y'a ɲamariya an kan kini don numan bolo kan n'an bɛ ayiwa nafila la, mais farida an kana kɛ. Est ce que a fɔra ye? An bɛ salli bɔ salli la o yɔrɔ la. Donc a ko o la kataw ye majabi malikaw sɔrɔ maliki ka kuma la yɔrɔ damadɔ. Fɔlɔ, maliki ka kabudu min n'u y'a kɛ bolomina ye, u ye kataw sɔrɔ, u ye u katawra o yɔrɔ la. Maliki kan tɛ bolomina ma, a ko de maliki kan tun bɛ min na ka juru fɛnsɛ, maana ka juru siri, n'i sɛgɛnna i bɛ juru in minɛ. O tɛ hadisa sahalenw kɔnɔ wa? Ciden yɛrɛ ka hadisa kɔnɔ, don dɔ la a ye juru dɔ sirilen ye piyew ni ɲɔgɔn cɛ. A ko nin juru fana ye juma ye? U ko Jɛnabu ka juru de don, n'a y'a siri, n'a donna misiri kɔnɔ, n'a bɛ nafila, n'a bɛ segin, n'a seginna a b'a minɛ. A ko a y'a foni ka bɔ yen. A dɔ la kelen, farifoni b'i la wagati min salli, n'i seginna i da. Salafu tun b'o kɛ ka juru siri, n'u seginna piyew ni ɲɔgɔn cɛ, n'u seginna u b'a minɛ. A ko maliki kan bɛ o kabudu de ma, maliki kan tɛ bolomina ma. Maliki kan ka katawura n'u ye maliki ye kabudu min fɔ n'u y'a kɛ bolominɛ, u ka tora o yɔrɔ la. U ka tawura fana tuma min Ibn Kasimu ka ɲininkali, u y'a bila bolomina kan, u ka tora o yɔrɔ fana la. U ka taw y'u sɔrɔ yɔrɔ la fana tuma min maliki ye wadiw fɔ, bolomina fɔ muwata kɔnɔ, a ma nin faranfasiya fɔ ye. Donc an bɛ min fɔ, hari imamuna maliki ka majahabi, maliki ka majahabi ye mun ye? Ni Ibn Qayyim b'a fɔ awdul mabud, ewa min ye ewa Abu Dawuda sarahu dɔ ye n'a bɛ taliku k'a la, a ko maliki ka majahabi yɛrɛ bolomina de. Maliki kan kaw de ma maliki ka kuma faamu, u y'a dɔn dɔnyɔrɔ la, dɔnyɔrɔ tɛ min ye. U ma Ibn Kasimu ka ɲininkali faamu, Muhammadu Lamini Sinkiti ko u ma maliki ka jaabu fana faamu, u ma Ibn Kasimu ka ɲininkali faamu, u ma maliki ka jaabu in fana faamu, u ka tawuraw bɛɛ la. Donc Maliki ka majahabi yɛrɛ bolo mina de b'a la. Ewa imamu na Maliki ye Madina misiri, a ye min kɛ alimamiya la, a bɛ san 40 bɔ, a b'a bolo de mina ka sali. Maliki ma deli ka bolo jigi ka sali. Tuma min ye Seku Sali Fawuzani ɲininka ko Maliki yala ka majahabi ye bolo mina ou bien bolo jigin, a ko Maliki ye bolo minana de. Hari ni bolo jigi sabatira Maliki bɔra, sabatira bolo ni darura dɔ de n'o yɛrɛ sahara. A ko n'o yɛrɛ sahara, sinon Maliki ye bolo minana de. Sheikh Albani ko a ko hadisa tɛ, hadisa tɛ ou bien hari hadisa denfun k'a fɔ ko ciden salira k'a bolo mina, hari hadisa den k'a bolo jigi, a ko hari o hadisa denfu tɛ. Ko ciden delila ka sali ka bolo jigi ka sali, hari hadisa denfu tɛ. Donc an bɛ min fɔ, n'i ye kutubu sita ta, Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Nasayi, Ibn Majah, Turmiji, kutubu sita n'i y'a bɛɛ ta, ni donna sali bonda la, a bɛɛ bɛ ciden ka bolo mina de fɔ. Kelen tɛ min bɛ ciden ka bolo jigi fɔ ka sali, ko an ye bolo jigi ka sali. Donc an bɛ min fɔ, k'i bolo mina ka sali, o de ye sunna ye. Sunna sabatilen y'o de ye, delila sabatilen b'o o de la. Donc min ye k'i bolo mina ka sali, n'i ye bolo, ni k'i bolo jigi ka sali, n'i y'i bolo jigi ka sali, i ka sali ma tiɲɛ dɛ. Mais n'i y'i bolo mina ka sali, i bɛ baraji min sɔrɔ, ka sunna min kɛ ka baraji min sɔrɔ, n'i y'i bolo jigi ka sali, i t'o baraji sɔrɔ. I man kɛra bolo mina sunna in baraji, i man kɛra o la. Donc sunna sabatilen ye n'i bɛ sali, i bolo fila bɛ mina. Donc Malikigankaw de katawura Ibn Kasimu ka ɲininkali faamu cogo la, Malikigankaw de katawura Maliki ka ɲininkali jaabu cogo la. Maliki m'a fɔ mɔgɔ ye ko ale tɛ bolo mina dɔ farida la. Mun na ye ni an bɔra o yɔrɔ la, nin ma jɛya wa? Nin jɛra dɛ. Bolo mina de delila bɔ o de la. Ni nin donna Malikigankaw, n'a y'a sɔrɔ tiɲɛtigiw dɔn, ni aw ko yɛrɛ ka figiw la, Maliki ko ko ale tɛ bolo mina dɔ farida la, mais nafila baasi t'a la. Nafila b'a bolo mina ka sali wa? N ko aw ye bolo mina ko yɛrɛ dɛ, a ye bolo mina ko dɛ. Donc ni Maliki kɔni y'a ko farida la, nafila baasi t'a la. Maliki an ka jumɛn bɛ yen ko a nafila to ko a b'a bolo mina kelen. Bon hari n'a sabatira ye ko Maliki y'o fɔ, Maliki yɛrɛ de ko mɔgɔ si tɛ fo i ka kuma dɔ bɛ mina dɔ bɛ segin ma. Maliki ye farago min fɔ nin na, hari n'a y'a a tun sahara ko a y'a fɔ ko farida la bolo mina ale t'o dɔn, kan'o kɛ farida la makaruhu don, mais nafila a kɛ baasi t'a la. Maliku ye farago min fɔ nin ye ka différence dɔ farida ni nafila cɛ, delila bɛ min? N'a y'a sɔrɔ hara sahara bolo, delila man ka ɲin'a la. A delila bɛ min kuranna ni sunna kɔnɔ ka farago don na ewa farida la ani nafila bolo mina ni bolo jigi la. Nafila ni farida farago b'u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ, mais ni delila sabatira farago min ye. Hari n'a y'a sɔrɔ Maliki tun ye nin fɔ sahara, a tun man ka ɲɛɲinɛ delila in bɔ yɔrɔ ka dɔn wa? Donc o la tiɲɛ tɛ Maliki an ka minnu bɛ sali k'u bolo jigi ka sali, tiɲɛ t'u bolo dɛ. Sunna ye min ye, i b'i bolo mina ka sali de. Delila sabatilen b'o de kan, imamu na Maliki ɲɛnamaya o de kan, ka sa o de kan, o de b'a ka muwata kɔnɔ. Min ye Abdul Muhsin Abadi ɲininkara, ni mɔgɔ min y'a bolo mina ka sali, y'a bolo jigi ka sali, a ko ni mɔgɔ min y'a bolo jigi ka sali, mais ciden ka hadisa minnu nana bolo mina la, i m'o kɔ, i ma bolo mina kɔ, e ka sali sahara sunna baraji de i m'o sɔrɔ. Mais ni mɔgɔ min ye a bolo jigi ka sali, hadisa ninnu kɔnnen de bɛ e bolo, bolo mina hadisa ninnu u kɔnnen b'i dusukun kɔnɔ, junubu de bɛ e la. O de y'a to Cheikh Ibn Baji ko a ko ni mɔgɔ min y'a bolo bila i salira, a y'i bolo mina i salira, a ko i ye sunna kɛ. A ko mais n'i y'i bolo jigi ka sali, i ye makaru kɛ. Ibn Baz k'i bolo jigi ka sali, o yɛrɛ i ma bolo mina hadisaw kɔ dɛ, i ma bolo mina kɔ dɛ, mais e y'i bolo jigi ka sali dɔrɔn, i ye makaru kɛ. Makaru kɔrɔ ye mun ye? Fɛn min n'i y'a kɛ jurubu t'i la, n'i y'a kɛ i bɛ baraji sɔrɔ, mais n'i m'a kɛ jurubu t'i la. O ye de e y'i bolo jigi ka sali, mais bolo mina hadisa i m'u kɔ, bolo mina na i m'u kɔ, mais e y'i bolo jigi ka sali tɛ, i ye makaru kɛ. Mais ni mɔgɔ min ye bolomina hadisaw sabatira, i yɛrɛ b'a dɔn hadisa sabatilen don dɛ, u bɛ sunna kɔnɔ, i bɛ diinɛ kɔnɔ, i y'u kɔn, junubu de bɛ e la. O ka faamu, junubu jumɛn b'i la? I ye hadisa minnu kɔn, ciden ka sunna min kɔn, o junubu b'i la. Wagati sera. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ko hadisa dɔ nana ko ciden ko ni mɔgɔ min sara ni jihadu ŋaniya, i ma deli ka jihadu ŋaniya, i sara munafagiya ŋaniya dɔ kan. Bon, ni silamɛw se t'u ye ka jihadu kɛ sisan, ko minnu bɛ silamɛ jamanaw sɔrɔ, so ko minnu bɛ kafiri jamanaw sɔrɔ, masiba minnu bɛ bin u kan, ni e ye nisɔndiya ni o masiba ninnu ye, pour o ka bila i ka jihadu ŋaniya nɔ la, ou bien ni masiba ye kafiri jamanaw sɔrɔ, ka nisɔndiya n'o ye, o bɛ cogo di? Min ye jihadu ŋaniya ani masiba minnu bɛ kafiri sɔrɔ ka nisɔndiya n'o ye, ni jihadu ŋaniya tɛ kelen ye. Ni ciden kɔni mɔgɔ min sɔrɔ sara ni e ma deli abada ka jihadu kɛ, i ma deli ka jihadu ŋaniya kɛ dusukun kɔnɔ, i sara munafagiya la, burukayi y'o fɛrɛfɛrɛ ka tigɛ. O ye an delila ka jihadu qualité 10 ni kɔ min fɔ tuma ma y'o fɔ. A ko ni de kosɔn ciden ko ni mɔgɔ min sara, i ma jihadu kɛ, i ma jihadu ŋaniya, i sara munafagiya dɔ la. Maana ni jihadu a qualité an y'o fɔ, sɛtani jihadu a y'o fɔ, munafagiw jihadu a y'o fɔ, kafiru jihadu a y'o fɔ, bidiyamɔgɔw ni ala sɔsɔla jihadu a y'o fɔ. O de la ko ni jihadu sugu caman min filɛ nin ye, 15 ɲɔgɔnna, a ko ni mɔgɔ min sara i ma ninnu dɔ la kelen kɛ, a dɔ la kelen ŋaniya ma dusukun kɔnɔ, e de munafaga sisan. Donc ni sara i ma jihadu ŋaniya kɛra, o ye olu de ni min ye ka nisɔndiya, min ye kafiru sɔrɔ ka nisɔndiya n'a ye. Sani ka kuma ka bɛɛ ta sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ, dɔnnikɛlaw ye min fɔ o la. Bon, ko ɛwa hadisa minnu nara ko ni ciden ko fajiri sɔgɔma salilen kɔfɛ sali tɛ fo ka taa tile bɔ ni tama nu hakɛ, lasara fana kɔfɛ sali tɛ fo ka taa tile bin. Bon, ko ale y'a mɛn dɔw la ko sali de kɛ tɛ k'u kɔnɔ fewu, hali sababu bɛ sali min na. Dɔw fana ko ko sababu bɛ sali min na, u bɛ se ka sali u kɔnɔ. A sahalen ye jumɛn ye? Ahan, e ye min fɔ, a tigi ye min fɔ, majabi malikiya b'o kan. Wagati balilenw, hali sababu bɛ sali min na, i t'a sali. Mais majabi wɛrɛ la ani delila sahalenw bɛ min na, jawatul asbabi, sababu bɛ sali minnu na, olu bɛ sali wagati balilenw kɔnɔ. Ni tile nɔɔrɔ minana, kalo nɔɔrɔ minana, fajiri, hali fajiri de kɔfɛ, sani tile ka bɔ, kalo nɔɔrɔ minana, an bɛ kalo nɔɔrɔ mina sali, an b'a kɛ. Ni tile nɔɔrɔ de fana minana, min ye lasara kɔfɛ, sani ka taa tile bin, tile nɔɔrɔ de minana, tile nɔɔrɔ mina sali, sababu b'a la, an b'o sali. Tile nɔɔrɔ mina, an n ko sababu b'o o sali la, o bɛ sali hali lasara kɔfɛ. Lasara kɔfɛ sani tile ka taa bin, ni tile nɔɔrɔ minana lasara kɔfɛ, tile nɔɔrɔ mina sali, o bɛ kɛ hali lasara kɔfɛ, sababu b'o la. Ni donna misiri kɔnɔ, ciden de ko ni mɔgɔ min donna misiri kɔnɔ, i kana sigi fo ka arakan 2 sali. Wagati balilen t'o bali. Sɔgɔma salilen kɔfɛ de, e nana don misiri kɔnɔ, i b'a fɛ ka sigi, i bɛ arakan 2 sali. Lasara kɔfɛ de, e nana misiri kɔnɔ, i b'a fɛ ka sigi, i bɛ arakan 2 sali. Wala kuma sahalen ye min ye, sababu bɛ sali sali la wagati balilen, o bɛ sali. Sababu tɛ sali min na de, kana o sali. Han.